كتاب التوحيد. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله، وقول الله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وقوله: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وقوله: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقوله: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye alamisa suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani nani shaharu shawwal minye hijra sankalo tanna bisunyo mugani kelenay miladi nasaraw ka jate bafula ani muga ani saba sankalo duruna bisunye watani kelenay ambe dawda bugu masjid raja wambo kono darasu be Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab aka kitabu kono kitabu tawhid babu tafsir tawhid wa shahadati an la ilaha illa Allah ko ninye bondaye ka tawhidi yere faramfansha ya wuye ka je ya wuye ani ka la ilaha illa Allah ko fana faramfansha wuye ko jeya awuye ni bonda be kuma odeka nako haja min babi atif dalu alal madluli nako tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah ninde ko babu atifu dalu alal madluli ko kandali fe ko o bila fen kabi kanda kata minna dalu ye jumaye ashahadatu babu atifu dalu ashahadatu alal madluli wa huwa tawhid dalu nyemunye shahadatu madlulu yemunye huwa tawhid fa tawhid huwa shahadatu billahi wahdahu tawhidin de toye ka shere ni alaye ni alaka kelebante ko ala de kelempe wuye bunu semina ko at-tawsiru manahu al-kasf wal indahu ko tawsiri kore muta ko amana e munye ka fem bange ka jeya ma khuju min qawlihim fasarati samarati qasraha abora arabu ka kuma nani arabu ko iride ko abora akafara kono wa min qawli al-insan fasarati sawbi fa andaha ma warahu anini hada madin ko nyinka fini bo min be fini kofe ayera wa minhu tawsir al-Qur'an al-Karim
abo kono ka qur'ana tawsir mana ka aya ubange ku jeya ku korofo moye ufule ka tawsiri re korofa wiye folo o yede ka fende bange ka jeya at-tauhid hal huwa jalu shay'un wahidun aw itiqadu shay'un wahida nu anko tauhidi iyala hal huwa jalu shay'un wahidan yala ka fendo ke kelenye dewa aw itiqadu shay'un wahida ube anka fendo siran bisukun kono ko oye kelenye yala korode ka fendo ke kelenye ube ka asiran bisukun na ko fendo ye kelenye binisbati huna ni yoro la itiqadu ka fen siri dusukun kono ko kelende ni yoro la be marase wodela li annana laysana alladhina jalina Allah wahida pasika aw ma ala ke kelenye ni ko ka fen ke kelenye aw ma ala ke kelenye me ka dusukun ka siri dusukun kono ka fen do ke kelenye itiqadu ka siri dusukun kono ko ala ye kelenye la nyini yode ya sino aw ma ala ke kelenye ala ye kelende me ka dusukun asiri dusukun kono ka ala ke kelenye fendama dola uba fo de ma tawhidi ni sara Sheikh Salih ibn Abdulaziz ala Sheikh akas kitabu ayik tawhidi kitabu tawhidi min sarwa at-tamhidi ni tarota ako tawhidi nyere munye itiqadu anna Allah jallan wa alan wahidan fi urububiyyatihi la sharika lahu tawhidi koroye munye asiri dusukun kono ko ala ye kelem pewde akadanila je nyogonte ala la akadanila wahidu fi ilahiyatihi la nidda lahu ika siri dusukun kono fana ko ala ye kelende akabatola akelem pewde ewa kaka chinyala akelem pewde bato fenye bato fenwore bato fenwore te min faralemba kaninya fulay ikan fana siri dusukuna wahidu fi asmahi wa sifatihi la misala lahu sabanna ika siri dusukun kono ko ala ye kelem pewde aka togoni akan mankutula misali taala subhanahu wa ta'ala qala jallan wa ala alakum masamin kurtalenu laysa kamislihi shay'un wa huwa ash-shamil basir ala ni foite kelenye meni masadi alaye yeli masadi alaye wazalika nimfule yasmalu anwa'i tawhid jami'a donc nimbe tawhidi nuniya beta fa tawhid ijja huwa itiqadu anna allaha wahidun fi hadhihi salasatu ashiya donc tawhidi yemunye e ka siri dusukun kono ki dusukun sirala ko alaye kelem pewde nimfen sabala alaye kelem pewde aka dalila je nyogonta la dalila alaye kelem pewde batola bato fe ngorete min faralemba ka alaye kelem pew aka togona ka mankutula ani foyi bolente tawhidi fula au koro ninde to ko tawhidi wa qawluhu wa shahadatu an la ilaha illa allah na ko wa shahadatu an la ilaha illa allah ma tufu ala tawhidi uyo o farakata tawhidi ndema ay wa tafsiri shahadatu an la ilaha illa allah akore munye mana la ilaha illa allah fana ka tawsiri o fana koroye na mana yeminye bonda imbena kuma fana ka mana nimbonda bina kuma tawhidi yere koro ka faran fanshiye abina kuma ka bonda imbena kuma fana ka la ilaha illa allah fana faran fanshiye ka koro foye wa hajal babu wal atifu huna min babu atifu al mutaradifaini donc atifu mun fulen ninye ne na ye tawhidi fo ka shahadata la ilaha illa fana faraka ko oyede fi munun gele lembe nyogonka ku ufula fara nyogonka li anna at-tawhid haqiqatan huwa shahadatu la ilaha illa allah parce que tawhid yere haqiqa la ilaha illa allah de do wa hadha al-bab muhim nimbabu akon nimbabu hamilendo kosobe li annahu lamma sabaqa al-kalam ala at-tawhid wa fadlihi tumami
kuma temena ka tauhidi fasamanta fonye wa da'wat ilayhi anika walilike kata tauhidi ma ka anna nafsu al'ana asrabat ila bayani ma huwa hadhihi tauhidi. Donc nimbe se kam mikata nimba kanu sisa nin tauhidi min fule ninye na fasamanta foranye babu temena una nin tauhidi mi ni aforanye babu temena una kanka walilike kata ama nin tauhidi nye jumayede alladhi bawwaba lahu hadhihi al-abwab nin tauhidi min nin bonda udilala akama wujubihi bonda temena minye tauhidi wajibiya fanye wa fadlihi bonda temena minye tauhidi fasamanta fanye wa da'watu ilayhi bonda temena minye ayranna kwanka welelike kata tauhidi ma fayujabu bihaja albabi wa huwa tawsir tauhidi. Donc ni mo min ko yala nin tauhidi yere jumaye parce que bonda fora ka tauhidi wajibiya fanye bonda fora ka tauhidi fasamanta fanye bonda fora kwanka wolelike kata tauhidi ma bon nin tauhidi nya jumaye donc nin bonda nana ko de jabi tauhidi ye minye abena ode fuye ka jeya ye donc nin bonda delela duru de nanala della duru ka tauhidi yere faranfansiya ye ani ka la ilaha illallah faranfansiya ye della duru nanala dalila folo wa qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilatan ayyuhum aqrab al-aya ataya laba ni nye dalila folo bo nin dalila ayat tauhidi faranfansanya chogodi ayat tauhidi faranfansanya ni mushriku ka baraye ka tauhidi faranfansanya ni tauhidi tiku ka baraye aya kele ngono ulaika alladhina alaku ulumun fulanniye yad'una ulaika alladhina yad'una alaku mushrikuma aw bake kamunun wala abake kamunun bato mushriku tumbe juman bato ni ayala utumbe nabi nyuma bato ube malika bato ube mogo nyuma bato ube waliju bato alaku mushrikuma aw bake kamunun bato. Donc tauhidi faranfansali fule tauhidi jaya iranna kafu ni ko tauhidi ni ateta e ko tauhidi e ba ke kam malika do bato ube ba ke kan nabiyuma do bato ube ba ke ka waliji do bato e ba ke kam mo nyuma do bato ni nya iranna ko tauhidi te bolo tauhidi yede ibe nunum bato li bilade aka famu folo tauhidi faranfansali fule ni ko tauhidi nabi nyuma te bato ni ko tauhidi ite malika bato ni ko tauhidi ite mogo nyuma bato ni ko tauhidi te wolijo bato ibe ala kelem pewde bato kele. Donc ni nya yiranna ko tauhidi ni fentana bato teta tauhidi ye minya ala kelem pewde be bato fen worete bato ka fara ala ka fen worete wele ka fara ka kele fulanna yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu ala tauhidi tigu fanaka awa ayat tauhidi iranna tauhidi faranfansanya ni tauhidi tigu ka barai. Donc ala ko mushrikuma aw bake kamunum bato ulu yerebe uka haju nyini ala defe wasila Sheikh Salih Abdul Aziz ala Sheikh aka kitabu tauhidin kuna ko wasila nyemunye haju aw bake kan nabi nyuma munum bato aw bake kan malika munum bato aw bake kan waliju munum bato aw bake kan nyuma munum bato ulu yerebu ka haju nyini ala defe ayyuhum aqrab aw ukelen kele bu yere jija fana nu be se ka bara nyuma ko be gere ala la chogome. Donc ni nya iranna tauhidi korofule ni nya irana ja ni ko tauhidi ibe ka haju nyini ala defe haju te nyini fe ngore fede ni ko tauhidi be ka haju be nyini ala defe ni eyi ka haju ni kamma ko nyana bo ni yo nyini yoro were haju munun ni mako munun ni ala ka bara udedo nu yu nyana boli nyini yoro were oni tauhidi teta de oni tauhidi teta. Donc ni kote fula fule tauhidi tigu fana ka bara la anye tauhidi korodoya ko ja tauhidi la nyini yede tauhidi koro yede tauhidi mana yede ibika haju nyina la defe parce que ala fule ka ko nin tauhidi tigu mushriku be tauhidi tigu munum bato kulu yere buka haju nyina ala defe. Donc ni nya ira ni ko tauhidi haju te nyini damfe ngorefe ibika haju nyina ala fe. Donc anye bonda
ni aya doku bonda nya anya doni chogo ya fulay folo ala ye tawhidi fasaranye ni mushriku ka bare ko tawhidi ni femure batoteta tawhidi yede ite femure batoka farala ka kele fulanya anya do tawhidi tigu ka bara la ko tawhidi ibe ka haju nyine ala defe ni e ko tawhidi tige beta ika haju ni kam makonya na boni nyine damfe mundefe ka ala toy ani tawhidi teta tawhidi ti bolo donc ni aya alla nyine ninde abake ka munum bato minye wali juye minye malikawiye munun yen nabi nyuma wiye aw mushriko bake kudu munum bato kufara alaka nin nabi nyuma nunu nim malika nunu nim wali ju nunu nim mo nyuma nunu nyerebu ka haju nyine ala defe nunu kele ubu ka haju nyine ala defe odi ato bunu semne tumami ayen tawsirina ko ay haula alladhina yad'uhum هؤلاء هم أنفسهم يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب أو باكي كمنهم بطودة أولو يرده وباكي كالا دنيني كوكا هاجو نيني على دفع وباكي كو يرجيجا كو بيجري على لا تشغمي دي فكيف تدعونهم ولا تشغدي ني أو بو بطو وهم محتاجون مفتقرون بس أولو يره حتى جلندو ulu yere hatagilendo fahaja ulu yere haju anuka hatagilibe kata aladema fahaja safahun fil haqiqati ibn semino ko sarawula konni nyefendo mbaliya de haqiqala e bake kam min bato ale yere hatagilende be alala ale yere haju de be alala abaka haju ana kam makoira aladela e bake ko obato haqiqala ni nyefendo mbaliya de wahaja yatibaq على كل من دويا وهو الداعي أقول سمين كون نكون من فلان آية من فلان أبيبي فيمو فند ني أوللا كسر لي رباك كعلى وله ني آية بيبي أوكا كعيسى بني مريم والملائكة مثال لكم عيسى نمو مني عيسى ودبتو عيسى يربي أكهاجو نينالا دفين أبدو ني آية كونو نمو مني ملكاو دبتو ملكاو بوكا هاجو نينالا دفين o donnani aya kono ni mo mi nyen nabi nyuma worede bato o nabi nyuma be ka haju nyina la refu o donnani aya kono ni mo mi nyen waliji do bato o waliji um fana ni alaka jondo mo nyuma de abe ala haju nyina ala defe o benne do aya kono wa masajar wal hajaru fala yadkhulu fil aya me mi nye irin ye ani faraw ulute do aya kono de ni aya koni yede munu no bake ku bato lu fana bake ka ala de wele lu fana bake ka ala de bato ulu de bedon komi nabi nyuma ani malikiyaw ani mugo nyuma ani waliju me irin ani faraw ulu te do ne yoro la kolo fa haula jamutum annahum awliya min dunillah munu fulen ni naw ya galon fo ko nunu nya ala ka waliju ye ku fara alaka la yamlukuna kasf durn wala tahwiluhum min makan ila makan aw fule kam munum wele kam munum batu ku galon fo ko woli juudo ku wele ka fara alaka utese ka tora korta kabo mogoka utese ka tora yelema kabo yoro dola kabila kata yoro dola li'annahum hum bi anfusihim yad'una yabtaquna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrabu fasulu yere jatu de abe munum wele ulu yere jatu de ulu bake ka uka haju nyine ala defe ulu yere bafe ku yere jija ubegere ala la chogomide wa gari qala ta'ala mubayyina hala haula almad'uina ala ya fonye ni fe munun fulen ninye na bake ka fe munun wele ala yukalla hala banganye aya wore kono ala ko walladina tad'una min dunihi ala ko bake ka munun bato ku fara alaka ma yamlukuna min kitmiri tamaro kolo akofela fara jemani min be ewa tamaro kolo ka abake ka munun wele abake ka munun bato ku fara alaka tamaro kolo fara jema min baka o nyogona nema maralen tubolo aw bake ka munun bato ku fara alaka inteduhum nayu wele fana waliju be dugu werela ebe dugu werela waliju maba ube nabi nyuma abe jamana werela be jamana werela uba asu yeredo ni e ya wele وإن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم نايو وله وتاكا ولليم ولو سمعوا هر نو يا مي فنا ما استجابوا لكم
utese ka ujabi na ye min nyinu fe nundu bese ka dawma mi na ya soro alaka bara de do utese ko dawma o yawmal qiyamati yawmal qiyamah don fana yakfuruna bi shirkikum ayu kafulan ka fo yammin ke ko fara alaka ubo fana fisru waliya wala yunabbiuka mislu khabir mo shitte se ki kibariya ko mi ala yere chogo ala yere de ko be do qawluhu yad'un na ko ayayin kono ya yad'una ay ya'buduna abake kamunum baton wa qad takunu du'a lil masailati kaman yad'u aliya inda uqihim fi sadaidi wa kaman yad'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayayin kono na ko ulaika alladhina yad'una min fulanina ya'buduna aw bake kamunum baton bon weleli mbese ka ke fana du'a lil masailati ka fendo nyina fe minni alaka barawye parce que nan ko du'a cogo ya fula de du'a wuli ibada be du'a wuli masaila be du'a wuli ibada munye ki yere kolo fendo ye ka sujudi biaye ka salli kai ka kantigeli kai o ba foninde ma du'a wuli ibada ya abuduna du'a wuli masaila ka deli fenna minta ka baraye dendi nema garjage donna ube ndon arjanna kono nkana fese ote woli jubolo uba fundinde ma du'a wuli masaila abeseka buno simine ko akwa abeseka ke du'a wuli masaila komi ni dowbe ali wele nu donna ko gelewuna ube ali buna bi talibi wele dowbe ciden wele nu donna ko gelewuna komi nabe baitu kono burda la li bushairi ya akramal khalqi mali aluju bihi shiwaka inda hulul al hadith al amimi nim baitu ya fulanka fu yade ko danfe umbe min kabbo danfe mbeye ko mugo timbolo mugo mi nimbe sembe ola ni ete ko mi ni wakati mi ni jiya ka masibaw ani jiya ka kokuran masiba belebele ma ni kokuran ni oyen soro ni balawu yin soro sembe yero tembolo ni ete nimbaitu ye shirku de abe burda kono ni nyekiden weleli de ye chiden wele ko ya min kabbo danfe mbeye ko mogote ne bolo mbe shembala ni balawu nana balawu mununye balawu bawye ni ulu nana ma shembe yoro timbolo ni ete ubafo ni madua wuli masailati ni yede kachide ngole wa gari yakunu du'a ibadatun abesika ke du'a wuli ibada ifana kaman yatajallalu lahu bi takharrubi komi munun ba yere majigi woli dunye anin nununye ni batoye wa najirun ani dafale wa rukuyi ani ka kumbele mina wuye wa sujudi ani ka sujudi kuye o fana bese ka do kono wala donc mushriku ka bara min fulani nye ala ko ni tawhidi teta de akera nabi nyuma de akera malika de akera wali jude ni eye kantigeli de kai ube eye wuruku kai ube eye sujudu kai ani tawhidi teta nin to ko mushrika de wote tawhidi oni tawhidi teta donc ni aya munasaba na ko qawlu yabtaguna yatlibuna kuro yatlibuna qawlu hal wasila ayu shay alladhi yuwasiluhum ila Allah wasila kure munye kafende ko dero mimbi la shay alama yani yatlibuna ma yakunu wasilatu ila Allah subhanahu wa ta'ala ube fende de nyini ube sirawu de nyini sira munumbu ulashe alama maana ubuka haju nyini ala de fe ayyuhum aqrabu ila Allah udola kilembe sika gira ala la chugomi wa kajalika ida yarijuna rahmatahu abu ayen kono nin chugo kilenda tauhidi tigi munun fulen ninye ube ala kan nema fana jigi wa yakhafuna ajabahu ube sira ala kan la jabakuru donc muwahhidu yeninde tauhidi tigi fonnin ko sabaka sabati bolo ika ala kelem tawde bato kika haju nyine ala fe ika ala batoto fana ijigi kake ala kan nemaka ika ala batoto fana donc ika shira ala ka janga kata ko donc tawhidi tigi tawhidi fuleninde mais ni mugomi ni eko ebe silami ala tawhidi tigi ebi ka haju nyini fe ngore fe minte alai eka jigite ala kan nemaka ete shira ala ka janga kata ko wote tawhidi woni tawhidi teta وجه مناسبة الآية للباب
ni aya don sababu ye munye ni aya munasaba ye munye babu yin lianna al muallif yaqulu babu tafsir tauhid wa shahadati la ilaha illallah du'a khairillah ni aya don kunyere ye munye ala tana weleli mana kayiraila ala tana weleli ka faralaka ani tawhid teta ولو ما الله كفين ولا ولو ما الله فليس بموحد ayin do kunye munye ni mbonda inkono muhammadu sheikh muhammad ibn abdul wahhab ya yirila ni ko ye tawhidi tigide ni ye fen wore hari na ya soro yo wore kafara alakade ete tawhidi tige li anna al muwahhid man wahada shay'un ay taqajahu wahidan parce que muwahhidu tawhidi tigi kore munye ni ye fen ke kelenye ima fen wore fara al aka donc ni mogo min ko ne ala ke kelenye mais eye fen wore ube ye fen wore fara kafara alaka e mala ke kelenye ete tawhidi tigiye aya do kumfule wa munasabatu la ayatu lil bab fiha shay min al qufai ni aya munasaba ni aya donku ya ni mbonda kono a munasaba a dogolembe odi yato Sheikh Abdulaziz ala Sheikh ako don ko chogodi yere ni aya donna ni mbonda la ko doni ka bawdo iskala ngi soro nyagambu yu soro ko ni aya donku ni sababu jumaye ni mbondala parce que bonda en ko tawsiri de tawsiri o sagira kan ni aya nati donc wala to bunu seminu fana ko ni aya munasabat dogolendo abe dogo mo ko chamana ijali ayatul karimatu allati jabiha li tawsiri tawhid la tu'ti tamama parce que shay'un nanani aya minne sisa ko be tawhidi koro fona ye atesika kar tawhidi koro dafalen nati walakinna rubbama akumme amba fa kachamba fo naqulu anna wajhu dhalika anna hawla alladhina hum anfusuhum amba fo aya do kunye munye kunni mugo munun fuleni wulu yere yabutaguna wasilata ubi ewa haju de nyini وما وحد الله عز وجل فداء من لا ينفعهم ambeseka fo aya don sababu ye munye muallifu kala nyine munye mana mushriki munu sisa nulu ye nabi nyuma wele nulu ye malika wele nulu ye waliju wele nulu ye mogo nyuma wele donc ulumu ka haju nyine alafe ulumu ka haju nyine alafe masamin kaba koro talendo ulu tara feundo wole ko ka haju nyini feunfe muntu nafa donc tafsiri et tawhidi toye afamuna tawhidi toye donc aya donc fuleninde ko fula mushriku ye minke ani tawhidi teta ni ko ye tawhidi tige ye femure bato kafaralaka ube ye femure wore ube ye femure ewa bato iya kelempeude bato ya fara ala de ka ite tawhidi tige tawhidi ni fengure bato tata kele fulana aya kono adokunya munye ka tawhidi korofanye ni mugo ko ale tawhidi tigide e tarika haju nyini waliju de fe e tarika haju nyini nabinyuma de fe e malika de wele e mugo nyuma de wele kaburu kono uba be jamana la bi ka jamana la ite tawhidi tigiye parce que kanki ka haju nyini ala de fe e tarika haju nyini femfe ka wele min te seki nafa afamuna donc ni nye delila foloy ni nye tawhidi korofanye chogo ya fula mushriku ka bara ala ya yiranna mushriku ye min kan tawhidi teta ka femure bato ka farala kan tawhidi teta ala ya yiranna tawhidi tigo fana ka bara la bo ulu yu ka haju nyini ala de fe ni mo min ko tawhidi tigiye e targi ika haju nyini femure fe min te ala ite tawhidi tigiye tawhidi ni nunun teta ni nya aya fuloy aya fulana wa qawlihi ani alaka kuma wayji qala ibrahim li abihi wa qaumihi tumami ibrahim ako aka mugoma ako aka fama ajara ani aka mugon innani bura'a mimma ta'buduna illa alladhi fatarani ibrahim ako fama ani faka mugon ako ne bari lembe au bake kamunun bato kafara alaka ne bari lembula illa alladhi fatarani fumma sammi nyenne da mabariya ka bo odela parce que ibrahima kam mo fule fa fule ana kam mo utumbe ala bato me ubetile ado betile bato ka faralaka ado be dolo bato ka faralaka
adobe nabi nyuma batoka faralaka adobe malika batoka faralaka adobe waliju batoka faralaka donc ibrahima kuma akonne bari lendo abake kamunum batoka faralaka mbari lemba bema min taye tilende mbari lembama min taye dolo mbari lembama min ye nabi nyuma de faraka mbari lembi ka bato fema min ye ewa mo nyuma de faraka mbari lemba ka bato fema fo bato femmi ni aba bato min yenda min ye alay mabari ka boma de parce que tumbe nunu bato ka fara ala kade donc wi ibrahima bari la ka bo ka bato fem to bema fo ala kelento bato fem min yenda mabari ka boma de ne yere bode bato sino aka bato fem to mbari loma bon ni aya ale ye tawhidi de koro fanye ba ye tawhidi de tawsiri ube shahadatu alla ilaha illallah ayode tawsiri ha ni aya shahadatu la ilaha illallah ni aya yu'ud tafsir ambora aya minna wo ye tawhidi de tafsir fonne ka mana fo ka korofo ni aya ye la ilaha illallah de korofonne togodi parce que la ilaha illallah anko nafu wal isbat nafu li isbat de la ilaha illallah mana ni ko la ilaha iko bato fente abanka maraka kauna an kan jantola ni nan korona filer ni kodo namba la ilaha illallah la ilaha la ilaha wo kuma do mogo ta korodo o ta akon afoni ko jugo men ni be kuma korodo iko bato fente ni ko la ilaha iko bato fende te o ina fuidewo ni te nya ko afo la ilaha illallah donc la ilaha illallah nafu wal isbati ni ko la ilaha iko bato fensite illallah iyebato sabata la kelim gawe donc ni ibrahima ko innani buraa'u mimma ta'buduna ibrahima fana barila kabubato fembela ode la ilaha ibrahima barila kabubato fembema na ko illa alladhi fatarani illallah nana isbatu nana ayebbato sabati ala kelem tawye donc ni aya ninde fule ka la ilaha illa qur'an la ilaha illa allah nafi wal isbat ni ko la ilaha ikobbato fensite ni ko illa allah yebbato sabati ala kelem tawye mana korode la mabuda bi haqqi ube la mabuda haqqu illa allah la ilaha koroninde bato fensite min ka bato e cinyaye ni ala kelem to wutte la ilaha koro ko damado koro sala ni ko la ilaha nafunana ni ko illa allah isbatu nana la ilaha setan ni fulako donc ni aya do tafsiri ni ibrahima ko ale bari la kabu ka bato fembema o koro de la ilaha na ko illa allah na ko illa alladhi fatarani wa yajma'a illa allah donc la ilaha illa allah koro yede foyiki bariya kabobbato fembedema kabbato chabati ala kelempe wiye donc nin kelima nin fana ye shahadati allah ilaha illa allah ay la ilaha illa profo aya a profo ni nafu wal isbat la ilaha illa allah bato fensite min kabbato ye cinyaye ni ala kelempe wute donc ako منوسمين براءه على وجه فويل وهي صفة مسبحة من التبرؤ وهو التخلي أي أنني متخلي قية تخلي أما تعبدون إلا الذي فطرني إبراهيم فلك يرى كم غولا كن باير لا باريالي دمبما كابوا كبتو في نفو مسمين يندا وإبراهيم عليه الصلاة والسلام قوي في جات الله أكو إبراهيم alaka tanuna ka kisibe ibrahima ka alaka tanu anaka kisibe ibrahima ka ibrahima ye mugo sembelende ala jatila ibrahima te mugo nogo yere koy mugo nogo mante ibrahima alaka jatila ke alaka jati kola ibrahima ye mugo dolende mugo fangala madido faqala jalika muli anan bihi li abihi wa qaumihi ibrahima ye nin kuma ko ka jeya ka bange afaye ani fa ka mugo wa abuhu ajara afaye jonya ajara amma masalhado nin kuma lade ibrahima nin kuma fo ka jeyade ka bange faye ani fa ka mo qawluhu ta'buduna al ibadatu huna tajallul wal qudu
na kumbari lembe femma kabo femma be munum batu ye kiyere dogoya ani yere majigi li anna fi qaumihi man ya'budu al asnama wa minhum man ya'budu shams wal qamar wal kawakib parce que ibrahima kam mogo do tumbulo be boli batu mogo do tumbulo be tile batu mogo do tumbulo be kalo batu mogo do tumbula be dolo batu qawluhu illa alladhi fatarani jama bayna an-nafi wal isbat ni ibrahima ko illa alladhi fatarani ibrahima fule ka fen fula fara nyogon ka ayayin kono geni ani sabatili fa nafi boraa mimma tabuduna nafi be yoro juma na kumbari lembe kabo femma be munum bato wal isbatu illa alladhi fatarani isbatu be yoro mi na ko fomma sammi nyenda fa dalla ni nya irana dalula iranna anna tawhida la yatim illa bil kufri bima shi wallahi ni nya irana ko hada maden ka tawhidi te se ka dafa abada fum minni ala tana ye ka kafirano yede mo ka tawhidi te se ka dafa abada fo ka kafirani ala tana yede wal imanu billahi wahdahu ikalli manani ala kilempewde faman yakfur bi taghuti wa yu'minu billahi ni mo min kafirani taghutu ye ili manani ala fagari astamsaka bil urwatil wusqa iye jurumini danna ya baka wa haulai munun fulen ni hal ya'buduna allah aw la ya'buduna allah ibrahima kam mo munun fulen ni ya la tumbe ala bato be tunte ala bato ya'buduna allah wa ya'buduna khayra tumbe ala bato me tumbe ala tanafana bato li'annahu qala illa alladhi fatarani parce que ibrahima kum bari la kabaka bato fe ma fo bato fe mi nyenda wal asilu fil istisna'i al intisalu illa bid dalil lesrin istisna'u ya muntasilu de fonni dalila nana kai istisna'u min bora muntasilu la wama jalika tabarra minhum kafara nimbeka ibrahima barila kabuma wakaja yujadu fi badil buludani al-islamiyya bune usemino kon nin choko kelendela iba soro silama dugu dola man yusalli ibe mugo do sura be salli o yujaki ibe mugo do sura be jakabo o yasum ibe mugo do sura be su o yahujju ibe mugo do sura be hiji o ma jalika yajhabuna ila al-qubur yasjuduna Allah me kafara nimbe ka ubeta kaburula kasujudu bi kaburuye wayre kauna ube urukuke kaburuye fahum kufaru khayra muwahhidina nunun tigla moye kafiru de tawidi tigute nunun tigla jamana en kono baraw barhum banno fe nen jamana en kono nunun foli de drokoy hanni ala sunna ne sayate foyte nunun bonne dafana nu yera kitabu de kono wa an fana ku bange ku jeya mogoye obeke de koy tinya abe committee le de tegete biralla tuguni de buru semuni de fule kan yufo ako abe soro ewa silama dugu dola mogo de ube salli ube jakabo ube su ube hiju kafara nimbeka ube takaburu la kasujuru be kaburu le kaburu ko ka kaburu ye nunu nye kafiru de tawhidi tugute wala yuqbalu minhum ayu amal barasite minan nununa وحاجة من أكثر ما يكون على الأسباب الإسلامية قطروني دانجم من بالإسلامية جماعة كنين يرددو إسلامية كفون وكجماعة وكدانجم فله من ينين فلان كفو يوي لأن الكفر بما سوى الله عندهم ليس بشيء بس كإسلام من توني إسلام جماعة كله فله ككافرين على تناي وتو بلوفويه كو ككافرين على تناي otu bolo foye wa haja jahalu minhum ni nye jahiliya de mugo bolo wa tafritu min ulamaihim iyaye ani faratu ka doni ka ba ka faratu de ninye mugo munu ka kafirani ala tanay natu bolo foye uto jate dina yereye ni ko ka kafirani fe ngore min tale parce que uluko ko ni e ko la ilaha illallah ko abebe se ka beala iki dade de duranka dade nyogona bekita fo bekita ke ni kataru ni danse bade silama kafo bolo akun ni jahiliya de silama kafo la ni jahiliya de silama bolo anu ka doni ke baga ka faratu de ni li anna li ammi parce que kalambali fule
la yukhaju illa min alimihi alete foyi minani akadoni ke bagate alete minani ka kabo mugosila na akadoni ke bagate kalambali ba akadoni ke bagat doronde ka kuma mina lakinni badu nas waliya iju billah me bune seminu ka ko mugo dobe ambe ala tanganya ala kan kisi alimu dawla la alimu millah Allahu akbar akume mugo dobe ulu ye jamana ka doni ke bago ye population de ka doni ke bago de do dina ka doni ke bago te o de masiba be silamaw ka sino mbalimaw wallahi silama manto silama doni ke bago o kanka nin tawhidi de jeya o kam mo ye kan nin shiriku jeya o kam mo ye mo ka fulan ka fu ya dabla me ki bariya fi wa ala tanabatola o te mo bolo fo ye o to jate fo ye o to jate dina do ye yere akon ni jahiliya de silamaw bolo ni nye faratu de ye silama doni ke bawo silama ka doni ke bawo bolo kunfin fule kalambali fule ale dalen be doni ke bawo minna bo doronde kuma mina jamana in fule ke be na kaddamana limamina na kaddamana karamo de ta ni emi nye tawhidi karamo ye ye salafu karamo ye ba fo qala allah qala rasul qala sahabatu ale be doni ke bawo min nofe na dalen bala ba sallah ko fe kuma ma boda amma ko tola no doni ka ba ma tawhidi fale no doni ka ba ma flanka fo ya prepare la tredo donc akon ni nye faratu bade sila amon ka kumfun ka doni ke ba bolo akon me ambe ala tanganyini ala kan kisi akon mo dobe ulu ye jamana ni population ka doni ke ba de dina ka doni ba te de o fi qawli ibrahima sallallahu alaihi wasallam abu ibrahima ka kuma la ka tanuna kisi ba ka illa leji fatarani wala mu yaqulu illa Allah Ibrahim ko illa allazi fatarani Ibrahim ma fo illa Allah mbayira la abe munum bato mbari ya ma fo ala munna ayo toye ako illa allazi fatarani faidatan faida fula al-ula al-isharatu ila illati ifradillah bil ibada faida fulo Ibrahim ka kuma na ye isara de ke ko foyi ka ala ke kelenye bato de la foyi ka ala ke kelenye bato de la isara ye ode mana ko ala ka dali masam min yida obi isara de yirela ka koriya de yirela na kelenyi da chogo mi de ewa kelen bato kana fo faraka ode akwa ko illa leji fatarani ama fo illa allah kelen faida fulo fule li'annahu kama annahu munfardu bil khalqi fayazibu an yanfarda bil ibada komi ala kelempew yibato chogomi a wajibila eka e fana ka kelempew bato na ko ilalle je fatara na faida fulo fule asaniya fulanna al isaratu ila butulani ibadatul asnam ka koriya ke kata ko boli bato cinyalende do boli bato ye bato cinyalende li annahu lam taftarukum wa lam hatta tabudu parce que boli ma auda janko na bato afamura illa leji fatara ni na fa fula de bala na ma fu illa allah akoy illa leji fatara ni faida fula de bala faida fulo abe kom ibrahima ya yirida illa leji fatara ni kayiraila masammin kelempew yida a wajibreka iko o masa kelempew de bato o da fa ma fu illa allah kele afulanna ka koriyali ke ima ka fo boli bato ye bato cinyalende parce que amida janko ina bato fiha talilun litawhid aljami'u bayna an-nafi wal isbat donc sababu bene ni aya klapana tawhidi la na yen al-nafi an isbata yu faranyo ka geni ni sabatili wa hajihim min balaghatin tammatin fi tabir ibrahim alayhi salam ni nye balagha dafalende ibrahim ka kuma fo chogola ni nye balagha dafalende ibrahim ka kuma fo chogo kele min fule ni ayen na funi sibati sabati kuma in kono kele kuma chogo folo min fule ni aya yiri la fana masam min ni bato wa wajibra masam min ni da a wajibra ka iko kelem de bato kele aya yira kuma in kono fana donc ibe boli bato minna aka ye bato cinyalende ani bato manka pasiga mita ofamuna yustafadu min al-ayati anna at-tawhid la yahsul bi ibadati Allah ma ghayrihi donc ambe fayda mi soroni ayala
ayayiranna ko tawhidi te se ka ɲa abada ni be fen wɛrɛ bato ka fara ala kan bal la budda min iqlasiha lillahi la budda fo bato be ka kalasi ala de wannasu fi hada almaqamu salasatu aqsam hadamadenw fana nin jɔyɔrɔ la hadamadenw tilalen do ka taa tila yɔrɔma saba de qismun ya abudullah wahdahu hadamadenw dɔ bɛ olu bɛ ala kelen pewu de bato wa qismun ya abudu khayruhu faqat olu bɛ ala tana dɔrɔn de bato u tɛ hari ala bato ka fara ala tana kan wa qismun ya abudullah wa khayruhu tila yɔrɔma sabana olu bɛ ala bato u bɛ ala tana bato ka fara ala kan bon nunu sabala jɔn ye muwahidu ye al awwalu huwa al muwahidu ni mɔgɔ sabala mɔgɔ fɔlɔ in de ye tawhidi tigi ye wa qawlu wagati sera nin ye ibrahima ka aya in ye donc ni aya ye la ilaha illallah tafsiri bon an ko delila duuru de bɛ bonda in kɔnɔ aya fɔlɔ o ye tawhidi tawsiran ye aya fulana min filɛ nin ye o ye shahadata la ilaha illallah o y'o tawsiran ye la ilaha illallah ni ko la ilaha o kɔrɔ ye mun ye fɛn o fɛn ye bato fɛn wɛrɛ n'a bɛ bato ka fara la ka e ka bariya ka bɔ a ma illallahu i k'i ka bato kalasi ala kelen pewu ye i ka ala kelen pewu de bato i kana foyi fara a kan donc la ilaha kɔrɔ ye nin de o kɔfɛ wa qawlihi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi al aya qawluhu ahbarahum والمعطوف عليه المفعول الأول اتخذوا وثاني أربابا أي هؤلاء اليهود والنصارى شيروا أحبارهم ورهبانهم أربابا نألقوا نآية فنقولوا اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله ألقوا يهودان النصارى ويوكا دونك بغبو أنوك بطوك لون ويومنا كوك علي كفر لك ويومنا كوك علي كفر لك الأحبار جمع حبر أحبار أرابو كان حبر فرلين يغن كوري أحبار سمي بذلك لدمه للعلم منا كوكو دوني كبغما أحبار باسيغا يدوني فرنيغونغا وهو عالم دوني كبغا دينو ويقال لعالم أيضا بحر لكثرة علمه وبافو أرابو كان وبافو دوني كبغما كو بحر أكا دوني تايا كوسو ولحبر بفتل هاي أرابو كان وبافو حبر بفتل هاي وكثرها وبيشي كافو فانا بكسر الهاي بفتل هاي أبنيا وبيشي كافو فانا بكسرها كهاو انك كسره يغال هبرون حبرون وهبرون نمبيه ده دوني كبغبا وغول ورهبانهم أي أبادهم رهبانا يمون يبتو كلا وغوله أربابا جمو رب أربابا أرب فرالي نيغونكا أي يجعلونهم أربابا من دون الله يهوديا ويوكا دوني كبغو أنو كبتو كلاو ويوكب أيوا بتو فيوني كفر علىك فجعلوا الأحبار أربابا ويدوني كبغو كي أيوا على بتو فيوني لأنهم يأتمرون بأمرهم بس إنه كدوني كبغو يونيا مرني مني وباك في مخالفة أمر الله على كان يامر كان سوسو لله nuka doni ke baw yu nyamra ni minni hari ni ala soso bala ubetu go doni ke baw ko ala hari na yasru ala soso di bala fayutiunahum fi mashiyati llah ubuka doni ke baw bato ala soso la donc ninde to ko yake ala doni ke baw ba la jede aka kuma aka fotaw aka hakilinan ubeyira qur'ana ni sunna de la naka hakilinan munu ana kan nyamari kam min ni qur'ana ni sunna ye nyogonta ibota naka hakilina ni ewa kuma munu nunu qur'ane ni sunna ye nyogombela ni delila ye nyogombela ubo kuma ubila hada madembe barake doni ke baganu fenen jogodela men ni eye doni ke bagake kambe karasa de nofe ambe karasa do nofe na ye fengo fenke mfo ambodeke na ye minka ambodeke nyanyi ni tala abenna ala tama mabe ala tama ay ala soso koina ala soso do aba ko ode toy ko yake minaka ke ala ya wajalu ruhbana arbaba
yahudiyan uyabbato kelaw fanake alay bittikhajum awliya ya'budunahum min dunillahi bato kelaw fana farla alaka chogodi o fana kira alay chogodi parce que yebbato kelaw ke woli juude ye nubu bato uyo kabbato kelaw fanake ko woli juu ko alaka woli juude do uyo bato qawluhu wal masih ibn maryam aw masih maryama isa maryama denke uyo fanake alay ma'tufun ala ahbarihim o fana abesagi katayro juma ala ahbarihim ukabbato ukab e wadoni ke bago ay ittaqadu li masih ibn maryama aida rabba uye isa fana minaka ke alaye haysu qalu innahu salisu salasa yoro minnu ko ala wiye sabade ko isa ye ala sabanati ko alaye maryama ye alaye isa ye alaye ewa kayisa fana minaka ke alaye ayoro fule qawluhu nako illa liyabudu abe ayayin kono ala ko uma umiru illa liyabudu ala ewa isa mu nyamar nyamar ni foye ay nyamar ni foye fo ka ala kelemto batu atajallulu bi ta'ati llahi wahdahu yahudani nasara man nyamar ni fe ngore ala fe ala mu nyamar ni foye fu ka ala de batu alladhi khalaqa al-masih wal ahbar والرهبان والسماوات والارض يهودني نصارى من يامرني فوي ka ala kelemto de bato ala minye isa da mashihu da ala minye doni ke baga uda ala minye bato ke la uda ala minye sanka bolon fula da ala minye duma kolo da uman yamarani foyo foko ala kelemto de bato ulu yere de tara doni ke baga bato ulu yere de tara bato ke la bato ulu yere de tara isa bato uman yamarana yede قوله لا إله إلا هو نا يافو آيين كنو كبتو فنشيت من كبتو يتيني على كلمة وتي أي لا معبود حق إلا الله بتو فنت من كبتو يتيني على كلمة وتي دونك أنكو لا إله إلا الله فندو ككروسالا أنك كمالا نيكودو نانامبا فو لا إله أنكو دابلا إكال لا نينيتي كبتو فنتي إكال لا نينيتو يدي me kuma imma da fay bolo koy ikafo la ilaha illa allah bato fente min ka bato cieni ala kelem petum fulanna ka koroshi la ilaha illa allah manala do ba fo la ilaha illa allah dammasate ni alate o fana la ilaha illa allah korto fana ye poye parce que o ye tawhid rububiyya de wote mo gol la do silamiya kono maka kafiru tumbo odo amu laddo silamiya kono la ilaha illa allah na ko ya la ilaha illa huwa la maabuda bi haqqi illa allah ube la maabuda haqqu illa allah bato fenshite min be bato ni tinyai ni ala kelempe wute ube bato fenshite min ka bato tinyai ni ala kelempe wute la ilaha illa qur'aninde qawluhu subhanahu tanjihan lillahi amma yushrikuna na ko seniya be alaye mana aye ala seniya kabo mushrikiya kabo mushrika donc ni aya ambe tauhidi tawsiri sura la chogo de bunu seminu yerebina kumala misano kake ewa kitabu wero wala nyata kitabu wero la ambe tauhidi koro donni aya la chogo di tauhidi koro be donni aya la jani ekoye tauhidi tigiye kana tugu doni ke baga ko ka hakilina na ka hakilina minye ala soso ni tugura doni ke baga ko hakilina minye ala soso ko parce que nebe karasa de ko de kadinye iye mushrikete tawhidi tigi ani tawhidi te tade anya famu aya kono ka tawhidi koro famu aya kono ni ekoy muwahidu de tawhidi tigi de kana ni alhada madenye alabato chogo kira alabato la chogo kana sujudi biaye kana dajita kana kulunkula koro kari kumbele minai ko alaka waliju e ka bato ko alaka waliju ani tawhidi te tawhidi tigiti yede tawhidi tigite doni ke baga bato tawhidi tigite awa bato ke la bato donc anye tawhidi korodo nina ko tawhidi ani doni ke baga bato ala sosolika ateta tawhidi na ateta tawhidi mana famu tawhidi no teta anya famu aya in kono
ko tauhidi ni bato kela wali judo ma bado mo nyumando ka bato tauhidi no tetade anyo famu ayay labanna tauhidi koro foranye ni alako subhanahu amma yushrikuna shenabi alaye kabo fenna ni yahudani nasaraye munun fara alaka ala senere kabo oma wala tauhidi koro fule ka fuye ni ko ye tauhidi tigiye doni ke baga te fara alaka ni ko ye tauhidi tigiye ite batokela fara alaka ni ko tauhidi tigiye isa te fara alaka nabi nyuma te faraka malaika te faraka akelem pewde be bato donc anye tauhidi koro do ayay e wanna yoro damado minye ewa doni ke baga bato ala sosodeka minye kabato kela mina ka ke woli juye kabato anye tauhidi korodo ko tauhidi ni oteta ani ayal labanya iranna ala ko mun kule kan ninke ka doni ke baga bato fenka minye ala sosoye minye ala ka dina sosole niye bato kela mina ka ke woli juye kabato ala yutigu wele ko mushrikun ayal laba ko subhanahu amma yushrikun ala yuke mushrikude donc nunun ka famu u kam mi beddu sukunna doni ke baga na yem fen fo minya ala tay minya ciden tay tuwa ko ima tuwa le ko de itugura delila de ko mais ni doni ke baga ye fen fo minya ala soso doni ke baga be ala soso la itugura ko ola iye mushriki yede ala de yafu bato kela kayina mankana kera la bato lay togo ni ya bato ka farala ka ko ala ka wori jule ayal laba ala ya yirina ko ye mushriki de koy donc nonu ye mushriki de nin nonu be mo munun bolo tawhidi tigute tawhidi yede ibe seriya kabon nonu made asera donc ni ala sonna ambeni aya wajhu kaunu hadhihi aya tawsira litawhidi nusiminu kunni aya la nyini ka tawsiri ka tauhidi tawsiranye wa shahadata la ilaha illallah ani ka shiri kuma la ilaha illallah ko tawsiranye anna allah ankara alaihim ittiqadul ahbar wa ruhban arbaba min dunillah ambo odonni aya la chugo tawsiri tauhidi tawsiri be donni aya la chugo la ilaha illallah shahadatu la ilaha illallah at tawsiri be donni aya la chugo di ala ya nankariya yahudani nasara uye ewa doni ke baga munun ani batokela munun nu yuke ala ye kufara ala ka ala ya nankariya uka wa hadhihi ayat ni aya min fulani nye sayati fiha tarjam kamilan fi kalam al muallif ni aya min fulani nye bonda da falen bena ni aya dire dron kama mamur ibn abdul wahab bolo ni aya min fulani nye bonda dafalen bena aya in kama fa haula ijalul ahbara suraka fi tati nunu mun fulen nye ulu ye doni ke bagaw de fara ala ka batola kullama amaru bi shay atawuhum sawa wafaqa amrullah amula ni doni ke bawu yu nyamare ni fengo fenye ubo ke ubetu doni ke bawu la ola o fi abenna ala ka nyamaru kamma sawa amma be ala ka nyamaru kamma sa ubetu ko ola donc ala yu uke fulanka foya we ala yan nan karyuka ija fa tawsir tauhid wala tauhid tawsir aida bi la ilaha illallah donc nan kun ni aya la ilaha illallah tawsiri abidu ni aya la turi يستلزم أن تكون طاعتك لله فهؤلاء الذين يدعون خير الله ليسوا بموحدين donc aya mbayira la na ye tawhid tawsiranye ani la ilaha illallah koro aya mbayira ka fu ni mogo munun fulen ni nye nu ye fengore wole ka fara alaka adonna ni aya kono leysu bimuwahidina tawhid tigute faman wahadahu ni mogo minye alake kelenye ite fengore bato ite doni ke bato ka faraka ite bato kala bato ka faraka wali haja ala raqam min ta'kidi nabi sallallahu alaihi wasallam li talti ulatul amri akun ninde koso ka faran nun tereke ka tuma mi cide nyemau masakew tuma mi cide nyu bato ligele yanka kwankatu kum masakew ko inna ma ta'atu fil ma'rufi me cide nya fuka faraka nyemau be bato sariya de la de
ciden sirana yoro jumanye pour nin kana kam man to so har tuma mi ciden nyema bato aya gele yan kan ka tugu nyema kan ka to ko aya fuka faraka munna ko inna matatun fil ma'ruf nin ko aka tugu nyema ko aka na bo ko abe tugu ko ewa nyema ko kanya maru kambato nu ya unya mara ni fen daga lende yede min nyema rufu yede wodi ato farallaka donc la ninka koloshi ninka mi andu sukun kono mbalimo ewa fuy mancha doni ke baga batola anka jamana kono fuy mancha bato ke law ka batoma anka jamana kono ewa mugo bala tawhidi tigiti yede iye musirki de ala yan nankariya ika min be sagay ko ala ka hakliman dima ika sagay ko ika ala kelempe bato ni doni ke baga ye kuma mi fo iye ika delela ni doni ke baga kuma la ni delela de bala qur'ana ni sunna ala fahmi salafu salih ikata ni delela ta doni ke baga kuma la qur'ana ni sunna la fahmi salafu salih akera doni ke baga sugu aka kuma bila bato ke law be o chola kanu farala ka ko ala ka waliju ani tawhidi teta ni ba ke tawhidi tigitiye inshallah wambe bi dersu joya subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. كتاب التوحيد. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. وقول الله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وقوله: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وقوله: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقوله: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye alamisa suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani nani shaharu shawwal minye hijra sankalo tanna bisunyo mugani kelenay miladi nasaraw ka jate bafula ani muga ani saba sankalo duruna bisunye watani kelenay ambe dawda bu masjid raja wambo kono درسوا الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتابه كنو كتاب التوحيد. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. ko ninye bondaye ka tawhidi yere faramfansha ya wuye ka je ya wuye ani ka la ilaha illa Allah ko fana faramfansha wuye ko jeya awuye ni bonda be kuma odeka nako haja min babi atif dalu alal madluli nako tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah
ninde ko babu atifu dallu alal madluli ko kandali fe ko o bila fen kabi kanda kata minna dallu ye jumaye ashahadatu babu atifu dallu ashahadatu alal madluli wa huwa tauhid dallu nyemunye shahadatu madlulu yemunye huwa tauhid فالتوحيد هو شهادة بالله وحده توحيد de toye ka shere ni alaye ni alaka kelebante ko ala de kelempewe bunu semina ko at-tawsir manahu al-kasf wal indahu ko tawsir kore muta ko amana e munye ka fem bange ka jeya ماخوذ من قولهم فسرت سمرت قصرها abora arabu ka kuma nani arabu ko iride ko abora akafara kono wa min qawli al-insan fassarati sawbi fa andaha ma warahu anini hada madin ko nyinka fini bo min be fini kofe ayera wa minhu tawsir al-quran al-karim abo kono ka qur'ana tawsir mana ka aya ubange kujeya ku korofo moye ufule ka tawsiri de korofa uye folo o yede ka fende bange kajeya at-tauhid hal huwa jalu shay'un wahidun aw itiqadu shay'un wahida nu anko tauhidi iyala hal huwa jalu shay'un wahidan yala ka fendo ke kelenye dewa aw itiqadu shay'un wahida ube anka fendo siran bisukun kono ko oye kelenye yala korode ka fendo ke kelenye ube ka asiran bisukun na ko fendo ye kelenye binisbati huna ni yorola itiqadu ka fen sirid bisukun kono ko kelende ni yorola be marase wodela li annana laysana alladhina jalina Allah wahida pasiga awma ala ke kelenye ni ko ka fenke kelenye amma ala ke kelenye me ka dusukun ka shiri dusukun kono ka fendo ke kelenye itiqadu ka shiri dusukun kono ko ala ye kelenye la nyini yode ya sino awma ala ke kelenye ala ye kelende me ka dusukun ashiri dusukun kono ka ala ke kelenye fendamadola uba fo de matawhidi nisara Sheikh Salih ibn Abdulaziz ala Sheikh akas kitabu ayik tauhidi kitabu tauhidi min sarwa at-tamhidi ni tarota ako tauhidi nyere munye itiqadu anna Allah jallan wa alan wahidan fi urububiyyatihi la sharika lahu tauhidi koroye munye ashiri dusukun kono ko ala ye kelem pewde akadanila je nyogonte ala la akadanila wahidu fi ilahiyatihi la nidda lahu ika shiri dusukun kono fana ko ala ye kelende akabatola akelem pewde ewa kaka chinyala akelem pewde bato fenye bato fengore te min faralemba kaninya fulay ikanin fana shiri dusukuna وواحد في أسمائه وصفاته لا مثل له sabana ika shiri dusukun kono ko ala ye kelem pewde akatogoni akam mankutula misali taala subhanahu wa ta'ala qala jallan wa ala alakum masamin kurtalenu laysa kamithlihi shay'un wa huwa ash-shamil bashir ala ni foite kelenye meni masadi alaye yeli masadi alaye وذلك ننفله يشمل انواع التوحيد جميعا دونك نيمبه توحيد نونيا بيتا فالتوحيد اجا هو اعتقاد ان الله واحد في هذه ثلاثه اشياء دونك التوحيد يمونيه eka shiri dusukun kono ki dusukun sirala ko ala ye kelem pewde nim fen sabala ala ye kelem pewde aka dalila je nyogonta la dalila ala ye kelem pewde batola bato fe ngorete min faralemba ka ala ye kelem pew aka togona ka mankutula ani foyi bolente tawhidi fula au koro ninde to ko tawhidi
وقوله وشهادة أن لا إله إلا الله ناكو وشهادة أن لا إله إلا الله ما توفوا على التوحيد ويو أفرق كتا التوحيد عندما أي والتفسير